Mali kɔnɔ yan dɔgɔnɔ jamanaw na dala dumuni fanba o kɔni ye to ye n'o ye saɲɔto ye. Saɲɔto o yɛrɛ bɛ tobi cogo di? An sera an ka maakɔrɔ dɔ ma n'o ye laadala dumuni tobila dɔ ye, a bɛ to tobi cogo ɲɛfɔ an ye. A ka fɔla baara in kɔni bɛ daminɛ ni ɲɔ susu de fɔlɔ, i n'a fɔ sama bamajo ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. An k'ale lamɛn. Ono an bɛ dɔgɔnɔ to tobi cogo min na, an bɛ ɲɔ nin kɛ kolon na, an b'a folo. N'an y'a folo, fɔlɔ la yɛrɛ a kun tɛ tɛntɛn, an b'a a fiyɛ fiɲɛ de fɛ. Ni filen fila ye an b'a suru, n'an y'a suru an bɛ tila ka kɛ kolon na, an b'a susu k'a tɛntɛn. Nin bɛɛ lajɛlen kɔni mana ban, i bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ kabuguda la ni ka to tobi daminɛ. An ta dama ale bɛna to tobi cogo, a bɛn'o ɲɛfɔ an ye. Basi tɛ mana an bɛ tila k'a susu k'a tɛntɛn. Ɲɛɲɛ kumaba nin an bɛ daga sigi, ni daga wulila an b'o de kɛ daga la k'a lamaga. Ni ɲɛɲɛ kumaba mɔna an bɛ ɲɛɲɛ misɛnmanin kɛ a kan k'o fana ɲagami. Ni to an bɛ sɔrɔ k'a fasa. An bɛ datu duman an b'a ɲini an b'a nɔɔni. N'an y'a nɔɔni an t'a sɛnɛ, an b'a kɛ barima kɔnɔ, an bɛ jɛgɛ mugu k'a la. Ni jɛgɛ mugu nin mɔna, fɔlɔ kɔgɔ mugu min bɛ yen an b'o fana k'a la, an bɛ sumala k'a la. To kɔni ye dala dumuni ye n'a tobi cogo ɲɛna, a dundala ka di kosɛbɛ. Fɔlɔ maakɔrɔw tun b'a tobi nɔgɔya kɔnɔna na, nka bi a bɛ cogo di? Fɔlɔ ni ba bɛ baara la dɔrɔn i gɛrɛlen b'i ba gɛrɛfɛ, a b'a kɛ cogo min na i b'a bɛɛ de lajɛ. Sisan an ka denmisɛnnin ninnu o tɛ fosi kɛ, o bɛ sigi dɔrɔn o bɛ telefɔni in dɔrɔn de lajɛ. Ni hali n'i kumana u fɛ, dɔw bɛ hali u t'u ba jaabi yɛrɛ, jango o bɛ dumuni kɛcogo t'a filɛ. Bi ka ban a bɛ bɔ ni laadala kunnaw ye ka sigi ka nanw bɛɛ lajɛlen k'a la ni ka sɔrɔ ka dumuni daminɛ. Fanta jɛmɛ ale bɔra ka to dun sisan, a b'a ɲɛfɔ an ye. Dumuni jara ni fɔlɔ tobi cogo di? Halisa dɔgɔnɔ dugu la a bɛ tobi tan de. A ka to nin bila tile 3 tɛ tiɲɛ. Naani yɛrɛ de tɛ, parce que naani angɛrɛ produit ma fɛn foyi t'a la, a bɛɛ ye an yɛrɛ ka fɛn sɛnɛnenw de ye. To kɔni y'an ka laadala dumuni ye mun bɛ maa kolo giriya kosɛbɛ. A tobiko ɲuman kɔni Tijani Wedraugo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.